kuranɛ aya min filɛ I ɲɛkɔrɔ Nam. ni mako bi wari yɛrɛ yɛrɛ la garizigɛ yɛrɛ yɛrɛ ni kuranɛ aya in de b'a kɛ zi kuwatin Nam. inda zil arshi Nam. makinin Nam. I bɛ nin aya in sɛbɛn siɲɛ 77 I b'a nasi bɔ Nam. yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko duwalen I bɛ duwalen kuru 7 bɔ I bɛ na don daga la n'i y'a tobi n'a mɔna I b'a furaji siɲɛnɛ ka kɛ filen dɔ kɔnɔ I bɛ nasi in dɔɔnin kɛ a furaji kan I b'i ko n'a ye mais a tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ n'i b'i ko a nasi la I b'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ k'i ko a la wallahi billahi n kalina Ala bonyana cɛ o cɛ kola ni fura in ni nasi muso o muso kola ni nin ye k'i jɔlen to fɛn dɔ sanfɛ Ala bɛ siri jugu tigɛ ka bɔ I la I garizigɛ bi dayɛlɛ sababu bi na I bɛ garizigɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ I bi diɲɛ baara o baara la Ala b'o kɔrɔta ni o garizigɛ d'i ma a bɛ faamuya n ye nin di aw ma fi sabilillah n'i ye kumakan in sɔrɔ I jija I k'a partage fantanw dɛsɛbaatɔw yatimɛw dutigi minnu kamana gannen don u ka denbaya baloko la I jija u ka nin kumakan ninnu sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye wallahi Ala b'a sara d'i ma dɔnni mana foyi kama fo ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ kɔnɔ o tuma ni Ala ye dɔnni min d'i ma I jija I ka adamadenw dɛmɛ n'i ka dɔnni ye yanni don min Ala ka wele b'i sɔrɔ kuma in bɛ faamuya o tuma na ne se min ye o ye Ala ye dɔnni min di yan n'o de di Ala ka jɔnw ma o tuma ni I dala la k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye billahi I bɛ Ala jɔyɔrɔ ye mais bɛɛ ti da maa kelen na dɛ bɛɛ ma da Ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ bɛ se ka da ne na o ka gɛlɛn dɛ o tuma na ne ye sababu dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ maa min mako bi nafolo yɛrɛ yɛrɛ la I bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratul waqi'a n'o ye Iza wakati sura ye ale ye nafolo sura yɛrɛ yɛrɛ de Ala ka kuranɛ kɔnɔ maa min bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ Iza wakati nafolo baara don ale baara in an b'a kɛ 30,000 de nka I bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani I ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ I b'i ka wari tɔ sara Iza wakati nafolo baara bɛ kɛ nin cogoya la I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ I bɛ dugu o dugu bɛɛ bɛ se ka Iza wakati nafolo baara kɛ baara min don konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ wa n'i y'a baara kɛ Ala yɛrɛ bi sɔn a bɛ nafolo d'i ma siga tɛ nin na dɛ Iza wakati nafolo baara n y'a f'i ye a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye mais baara in yɛrɛ bi kɛ 30,000 de I bɛ dugu o dugu I bɛ jamana o jamana I bɛ quartier o quartier bɛɛ bɛ se ka Iza wakati nafolo baara kɛ baara min don a ka nɔgɔ kojugu n'i mako bi baara in na I bɛ se ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98 n'i y'an wele o numéro la I ni garibukɛ yɛrɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma